بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فهدى، ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. Ame tangayini Allah Ta'ala fe kabo iblisa dagalen toroma ka anseme ala la ka sigi nyundo ni Allah Ta'ala to ko barka mai ka kisi annema dili Allah Ta'ala fe akoke dan fe na son heraman kan Muhammadul Mustafa doni da madne anaso ni sanmo anaka sahaba ni mo amani na ala fe ala kan faraja makulu ka jamakulu minu usenda no la fokata si kiyama joduma ka aw fo ka walin mando aw fe fe le so walin ma shiri flat TV jabaranna ni wati na malikono fokata si maliko ka aw dangana jemka kene konnana l'enseignement du vendredi jumadoya blasralu awni aw amsira nga batu ke chugo yaw famia anga islamia dine akitu ka famia noya ani lafia ani teliala bisi amina masala babu seminka ode bitalike sujudu sahawi fi kutihu fi o babu ni anafaka bonko sebe kadaka niko adamade iba fo ko nyine adamade talai sujudu sahawi ode rebe bitalike adamade iga seli konnana ibe nyine munke ani be filmu munke ibise ka alatlen chogomna ngoso iga seli ka dafa iga seli ka nye afode mako sujudu sahawi sharatiki ka sonno ya anaka hene ananda maka ala ka hene do kanyashi adamade uma قد يسهل الإنسان في صلاته فيزيد فيها أو ينقص منها ولكل حالة حكمها فما حكم الزيادة في الصلاة وما حكم النقص في الصلاة أن يرفو adamade iga seli konana abseka ke ibe fili ibe nyine ka do fara iga seli kan onne do fara iga seli kan iga seli be glan chukodi aw yanqusu fiha walma ka dobo iga sella onni dobo iga seli fanana ab glan chuko jumena ana imam babe no ni wele al imam ibn ashur rahimahullah alibi afwanyana abiyatullah فصل لنقص سنة سهوا يسن قبل السلام سجدتان أو سنن إن أكدت ومن يزد سهوا سجد بعد كذا والنقص قلب إن ورد واستدرك القبلية مع قرب السلام واستدرك البعدي ولو من بعد آم ni abiyatullah ni akono takalage ibi family sorala kafo iga seli konnana ibe filmu ka akonnana faranka ani doboli la glancho wawdi bala abi glani minye abi fodima ko sujudu sahaw ba'da salam aw qabla salam nyine tenturu don galaw bi afo ayana ko ni yere ame ko nyine tenturu ko de bitalike sajdatani yasjuduhuma al-musalli ko bitalike tenturu de la tenturu ko fula seli baga bi tenturu minke fi nihayati salatihi iga seli yere labana li jabri ayi naqsin aw ziyadatin aw shakin yahdus asna as-salati iga seli konnana niye farangan minke kado fara seli ka misali ala lansara kan seli ara kan nani me enyina na de an kan nyina ni ma enyina na ka lansara di ara kan duru donc abfo ko e do fara silika o ziyada o do fara ngai aw naksin walma niye dobo selila misali ala suran ka kanga kala fatiha kala len kofe suran ka kala qira'atu sura ba'da qira'ati al-fatiha o seli suna gelando walma amsaka fo seli josin doyi donc ne mo ni nyana ka suran kala fatiha kala len kofe e do de bosilla donc mununi fait ça non et quand on trouve la solution de rien nous so qui ka seli la clé abi fodima ko sujudu sahwi tashri'un min an-nabi sallallahu alaihi wasallam
ko sujudu sahwi min fana ni kana kan hono ko mi kufeta ko do ko amina sharia sele do min bora anga muhammadul mustafa yarala sallallahu alaihi wasallam kisi ni nema ba ama li tashihi aqta'i salati wa irqamu li shaytani nuko so iye fili misali minun ki ka seli konnana ima daba kama amiga min foni dabon kama ko tenyina le kodo filu se fe nyina ka min bo aqta'i minun ke qata'i minun ke fili minun ki ka seli konnana adabo kunyi ko gla ciba sanu ka sharia dilendo wal mafendo feni yira ciba sanu yira la wa irgamun li shaytan ko shaytane fana jigitigal do wal makanun tereke bogola kadaka shaytane ye anjugu bagelende shaytane ya anjugu bagelende donc mana mina ni bi ka seli bara ko nana shaytane bi chesli de ke shaytane bi ferani janjuru bela jelene bla e singoro mo so seli bara nga se ka nyagami ebolo mo so bi fe ka gere nyogo ya mi ke idamaga alala aka khalalu do ola mo so aka finye bla ola o donc sisan ko ni sharia de fene do fene yira ciba sanu yira la mo so seli baga e fili mun ke aka seli konnana ka fili ndla wa irgamun li shaytan ko shaytane fene jigitigali do shaytane nun terekeli fene do kadaka abe bara mina te nyine na te sege no de ka adama den juguya ka I kumaniya ka bo I ka here sira bela jelima ayo de fo seli e joni amanka gere nyogoya de audience de do munajatu de do joni amani nyogonche donc o baara kon na fenena shitane fena sigire tere ale fena wulendo ka jo ka chesi de moso aka fiye bla ika ni barena don ba bi afo anyana ko niye ciba sanu ka hadisa lage aka kuma kan sanu mo aka bla serali kan ena yi ka fo hadisa chama mena ka bo sahaba woro ni mesebentiali ke ka fo sujudu sahwi ndeno iga seli konana filu bi se ki soro wa blancho ga ofene be ala o hadisa doye ana abi hurairata radiyallahu anhu qala inna ahadakum idha qama li yusalli jaa ash-shaytan falabasa alayhi ko tibasan be afanyana ko na aw dola kele na aw wulila ko awina ko selike falabasa alayhi shaytan ko shaytanan na ka selin nyakami ni shaytanan na ka selin nyakami ibolo hatta la yadri kam salla ko halita donc madola parce que bisela ke sidana wana ila erata do yara kan hake misali la ebe ka lansara seli inyakamina erata do ni sabare seliwa kube ni nanu de seliwa o kirako fa iza wajada zalika ahadukum falyasjud sajdatayn wa huwa jalis koni o nogona ye awdola kelen soro kiga o seli abiglan chogomina ko de ika tenturu ko flake wa huwa jalis yani o de kamika anda tumina no de sujudu sahwi ni tenturu na ma fo qabla ani baada kiye tenturu ko flake wa huwa jalis ki sikilento hadisa warabe no ko fanana ni nana ka bo bukhari yoro iza shakka ahadukum falyataharra aw falyahra as-sawab falyatimma alayhi kuna ubela kilen sigara aw ka seli konnana ki bi se ka nyini ninke ibi se ga nyini ninke ne yere danganiya soro ka fo ko ni ne sababai ko ki bi ka seli jo uka yani akera qabla salam aw ba'da salam ere ba lage ni dori bora sella sa ni dori farala kan habidla o glan chokola ka ira ni awla ka fo ni sujudu sahwi amana tin kun fe shariati ya ablasinka kadaka fikuti alaka andama alaka sono ya do kan yeshin dambaga ma adama deuma muhammadul mustafa ayira afenana wa ayibla sali kaundi amma donc anga sharia dine ibina kiti fengo fen sora kono bara fengo fen ni abika konnana ibai ka fo amana tinto kunde bala la nyinunde bala kayfiyatu adaihi amika nyine tenturu min fele min foni ta ayra bi keke chuga jimena ibaratun an sajdatayn mutataliyatayn ko sujudu sahwi kabe talike tenturu ko fladela nemi tugu nyogona
mislu sujudu salat ina fo iga selula ibe tenturu munke ame tenturu be keleni hat haysu tukabbir wa tahwil as-sujud ko ibe Allahu akbar fo ibe isuri ki tenturu وتقول سبحان ربي الأعلى 3 مرات ثم تجلس بين السجدتين ثم تسجد الثانية وبعدها تتشهد كو إبي إسري إذا تنترو كو فلان نوني نيونتي وكو فايبي سروكا تهيا كلا نيكما ينكورا يمي لا يمي مالا درون أني تنترو كو لي من كيانغا سلو كوننا ونيوغنا درانيدو ونيوغنا درانيدو دون sujudu sahwi ani seli tenturu baykele mais différence est jume tenturu minare kuma mina ni nyina yi soro ni ifilla iga seli kechowa dola seli arkanu dola walma asuna dola Imam Nawawi fana ba afanya na sujudu sahwi abayo kelene tenturu ko fla do kena ka sujud fi salati al-adi ولا سجود أمنا كما نينكا فلو أودي سجود السهو القبلي ني أما فو قبل السلام إبي تنترو منك كاكو سلام بلاليني إبي تنترو منك كاكو سلام بلاليني ينانغا دونا فو أنغا دونا فو تنترو نيرفنا سجود السهو أبنا فين سبب برونكو دلا أبنا sababu ya sababu yongula asababu fela ijme an-naqsu niye dobo sella au az-ziyada wal mani do farasilka au an-naqsu wa ziyada ma'an wal ma ka dobo sella ka tla ka do fara akan selikelena sujudu sahwi abikedi lin-naqsi niye dobo ika sella inira na ka dobo sella wa ziyada ani yelena ka do faraka wa naqsi wa ziyadati ma'an ni yelena ka do bo sella ka kila ka do faraka seli kelen konnana misali ala ye do bo sella ka kila ka do fara aka seli kelen konnana nunu sababu yo ribatu ikanga nani sujudu sahwi o ma sujudul qabli node ibe sujudu minke kako salamu blalinye au as-sujudul ba'di wal ma ibe tenturu minke ika salamu blale kofe ngamina kuma ninka bisi ko nana o de vitalike as-sujudu al-qabli don yatiku don bakaw ye sujudul qabli ko minun be ase ima iga sel ko nana wa sokolon katabla sigero mawola kuma ambo de fo awnyana nga sigin nun konnana fe nu jateli anika talxisu ke akeku yemie famiyali bi se ka noya wa hakli yere fene bi se ka lamara tebe ala ani noya la wa o fene kama ibaye kuma do la don baga do bi se ka hala kele kolu bobo yona kata fo fla o saba nyona donc o bi se ka nani jati do fonfoli nyona misaya la ango sisa no qabla sujudu absirata sigero ma worla yorela ebsirata yedo fe no konontondu o kana balila baro kana balila do be fen do ta fen kele ba titi ka bonyo na kata se bala do fene se ka bakuru bakele di ema memru kele konnana donc amani ala fi ala ka famiyal ko nyumandi amma as-sujud al-qabli fe wora be no ni o mo ni soro ika seli konnana ni ni ife o de ika kabla sujudu ke afala jume man nasiya takbiratin illa takbiratul ihram ni yirana ala akbar flako au aksar wal mani a chayara no misali ala sabanyo gona fokata sinani ma te ala akbar foloi ala akbar folo tala parce que ale faridari ale dini jawari inira no ko wal mai tuku ko kedron ay bisi ga berika donc au côté ala akbar fo min be sel ko nana ni te takbiratul ihrami an kamurima ni yina ala akbar ko fo flako au aksa wal ma agacha ya katemo oka ko ni ife ni klalika sella ika qabla sujudu ke yani tenturu ko fla kako salamu blalinye aflana man nasiya al-julus al-wusta niyana
camancɛ sigili kɔ ni ɲinɛna camancɛ sigili kɔ i ka seli kɔnɔna na i bɛ na ni qabla sujudu ye a sabanan ye man nasiya qawla sami allahu liman hamdahu ni mɔgɔ min ɲinɛna ka sami allahu liman hamdahu fɔ dɔnnibaga dɔw b'a fɔ ko ni ɲinɛna k'o fɔ siɲɛ 2 k'a bɛ ɲini i fɛ i ka sujudul qabli kɛ yani i tilali ka seli la yani k'i tenturu i bɛ na ni tenturu ko 2 ye ka a ŋaniya siri k'a fɔ e ye dɔbɔli min k'i ka seli la sisan nɔ i bɛ na o de dafani nin ye i bɛ na seli o de lakile n'i ka nin tenturu ko 2 ye a naaninan man nasiya at-tashahuda ni maa min ɲinɛna tahiya kalanni kɔ ni maa min ɲinɛna tahiya kalanni kɔ i bɛ na ni qabla sujudu ye a duurunan ye man asarra fima yujhar yɔrɔ minnu na ni kalan kan ka bange yɔrɔ minnu na kalan kan ka kalan ka bange ne ye a gindo yani mɔgɔ minnu ye bange ta gindo a bɛ i n'a fɔ e ye dɔ de bɔ seli la misaliya la seli fana kalan an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale kalan bɛ kɛ jaharan kan bɛ bɔ ni a ye ni e taara e ɲinɛna ka kalan kɛ ka jigin i kɔnɔ donc a bɛ fɔ k'i ye dɔ bɔ seli la min bɛ ɲini i fɛ o de ye qabla sujudu ye yani i ka tila i ka salam bila an ka ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma o cogoya kelen na man naqasa wa zada ni mɔgɔ min ye dɔ fara seli kan a fɔ i ye dɔ bɔ a la ka tila ka dɔ fara a kan ɲɔgɔn fɛ ko a bɛ fɛ e fana ma k'i ka qabla sujudu kɛ an bɔra ka min fɔ nin ye tantɔ Muhammadu Mustafa kisi a nɛɛma b'a ma don dɔ la a n'a ka sahabaw bɛ seli la a tilalen seli la sahabaw nana a ma hadisa nana ka bɔ Abdullah ibn Mas'ud de la a ko kira ma uzida fi salat sahabaw de ko a ma ko kira ko dɔ farala seli kan k'i ye dɔ fara seli kan faqala innama ana basharun mislukum k'aw k'a dɔn ne ye aw ɲɔgɔnna farikolotigi de yani farikolotigi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fili farikolotigi bɛɛ lajɛlen bɛ ɲina ansa kɛmɛ tan sun ne bɛ ɲina i n'a fɔ aw fana bɛ ɲina cogo min na fa iza nasiya ahadukum ni aw dala kelen ɲinana aw ka seli fɛn dɔ kɔ falyasjudu sajdatayni wa huwa jalisun ko a tigi ka tenturu ko 2 kɛ wa huwa jalisun k'a sɔrɔ i sigilen don yani ka bɔ i ka seli kɔnɔna na ثم تحول رسول الله صلى الله عليه وسلم فسجد سجدتين ko kira yɛlɛmana o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ ka a ka tenturu ko 2 kɛ ni hadisa ye lakari kun ye min ye aw ni aw an y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ kɛ seli kɔnɔna na ka d'a kan adamadenya ni ɲinɛ ani fili de bɛ taa adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲinɛ ji minbaga bɛɛ lajɛlen bɛ ɲinɛ ji minbaga bɛɛ lajɛlen bɛ fili donc ni misali yɛrɛ ye k'a fɔ an ka ciba sanu yɛrɛ k'a dɔw tɛmɛna k'a yɛrɛ fana sɔrɔ a ka seli kɔnɔna na hadisa dɔw la a ye dɔ bɔ seli la hadisa dɔw la a ɲinɛna ka dɔ fara a kan nin bɛɛ lajɛlen ye ka ne ni aw kalan k'a fɔ fili ninnu bɛ se ka kɛ wa ni a kɛra fana k'i to seli kɔnɔna na a ka kan ka dilan tan de wa a bɛ wajibiya fana silamɛ ɲuman i ka nin kiiti ninnu ɲini k'a dɔn ka d'a kan e ka bato tɛ se ka ɲɛ ni ninnu tɛ n'i y'a mɛn e yɛrɛ bɛ bato kɛ o k'a sɔrɔ e yɛrɛ fana b'a dɔn o de kama kalan ninnu fɛn de don fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔna na fɛn de don fɛn min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam fɛn fɔlɔ min yɛrɛ dira a ma Kuranɛ na o de kɛra iqra ko kalan kɛ donc kalan ye fɛnba ye surtout i ka diinɛ de ɲa ni fɛn min ye ani diinɛ bɛ tiɲɛ i bolo ni fɛn min ye bato bɛ tiɲɛ i bolo fɛn min na i ka kan k'a ɲɛɲini ka olu dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma an bɛ segin a kan an ko sujudul qabli fɛn wɔɔrɔ de b'a se mɔgɔ ma n'o ye kabla sujudu ye
أفلا من نسي تكبيرتين أو أكثر ni mɔgɔ min ɲinɛ alina Allahu akbar fɔ fila kɔ i ka seli kɔnɔna na walima a ka caya ka tɛmɛ o kan illa takbiratul ihram fo n'a kɛra Allahu akbar fɔ ye ka da kan Allahu akbar fɔ ye silamɛya a fɔ seli jɔsen dɔ rukunu de don farida de don donc ni ɲinɛna ale kɔ jagoya de don i bɛ segin ka ale kɛ a cogoya la jaburu foyi t'o la f'i ka segin a kan de a filanan man nasiya julusul wusta ni mɔgɔ min ɲinɛna camancɛ sigili kɔ ni mɔgɔ min ɲinɛna camancɛ sigili kɔ a bɛ n'a fɔ i ye dɔ bɔ seli la donc i bɛ a dilan ni qabla sujudu ye a sabanan man nasiya qawla sami Allahu liman hamda ni mɔgɔ min ɲinɛna sami Allahu liman hamda fɔli kɔ dɔnnibaga dɔw b'a yira na k'a fɔ ko tasmi'atain aw aksar yani i nana siɲɛ fɔlɔ la kinbiri fɔlɔ la i ɲinɛna kɔ filanan na i ɲinɛna kɔ dɔw b'a yira k'a fɔ ko o yɔrɔ la jagoya la i bɛ na n'i ka seli i b'a dafa ni qabla sujudu ye yani i ka salam bila i bɛ tenkuruko fila in kɛ dɔnnibaga dɔw b'a fɔ mais dɔw fana b'a fɔ sami Allahu liman hamda kelen dɔw fana b'a fɔ fila Allahu alam nanina man nasiya tashahuda ni mɔgɔ min ɲinɛna tahiya kalani kɔ i ka seli kɔnɔna na i bɛ qabla sujudu kɛ a duruna man asarra fi ma yujhar fihi ni mɔgɔ min ye ka gindoli kɛ bangeyɔrɔ la yani i ye bangeta gindo a bɛ fɔ ten bamanankan na ni ma fili n'i ye bangeta gindo misaliya la seli fana kalan kan ka bɔ ka kan kɔrɔta n'a ye ne ɲinɛna ka i kalan k'i kan duguma donc a bɛ i n'a fɔ i ye dɔ bɔ seli la worona man naqasa wa zada i ka seli kɔnɔna na i ye dɔ bɔ seli la ka tila ka dɔ fara kan misaliya la e bɛ ka lansara seli ou bien i bɛ ka fitiri seli fitiri ye arakan 3 ye fitiri ye arakan 3 ye e ɲinɛna ka suran kala fatiha kalanin kɔ an b'a ye k'a fɔ komi e ye ka dɔ bɔ seli la en même temps e ɲinɛna ka fatiha kalan a fɔ sura kala fatiha kalani kɔfɛ fitiri selitɔla fana e ɲinɛna ka fitiri kɛ arakan 4 ye i ɲinɛna ka fitiri kɛ arakan 4 ye arakan 3 de dun don donc sisan nɔ a bɛ i n'a fɔ e ye dɔ bɔ seli kelen kɔnɔna na i ye dɔ bɔ i ka seli la parce que sura kan ka kala fatiha kalalen kɔfɛ e ɲinɛna k'o kalan donc dɔ bɔra i ka seli la i kan ka fitiri de seli fitiri dun ye arakan 3 ye e ɲinɛna ka fitiri kɛ arakan 4 ye donc o seli kelen na a bɛ i n'a fɔ e ye naksu kɛ ka ziyara kɛ i ye dɔ bɔ seli la i tilala ka dɔ fara a kan en même temps donc dɔnnibagaw b'a yira na k'a fɔ ko o bɛ dilan ni qabla sujudu ye k'a yira la k'a fɔ qabla sujudu ale bɛ sɔrɔ de n'i ye dɔ bɔ seli la an ye suran fana kalani min fɔ suran kalani i bɛna ye k'a fɔ sunan 3 bɛɛ de bɛ o kɔnɔna na ka d'a kan n'i bɛ suran kalan i kan ka suran kalan suran kalani yɛrɛ fana o ye sunan ye fɔlɔ a filanan ne bɛ suran kalan o ka kan k'a sɔrɔ e jɔlen don o ka kan k'a sɔrɔ i jɔlen don donc i bɛna ye k'a fɔ e ɲinɛna sunan kelen fo ka taa se sunan 3 bɛɛ lajɛlen kɔ donc min bɛ ɲini fɛ o de ye ka a jaburu kɛ ni qabla sujudu ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an y'o de fɔ n ko seli la sahawu naksi n'i ye ale de kɛ kuma o kuma n'i ye dɔ bɔ seli la kaida nin ye kaida belebeleba ye sujudu sahawi la kuma o kuma ni dɔ bɔra seli la i b'a ye k'a fɔ o bɛ dilan ni qabla sujudu de ye mais n'i ye farali kɛ seli kan i b'a ye k'a fɔ o bɛ dilan ni ba'da sujudu ye maintenant sisan nɔ n'i ɲinɛna ka faranga kɛ ka tila ka dɔ bɔli fana kɛ o bɛ dilan ni qabla sujudu ye siga fana bɛ yen nɔ ashaku fi solati n'i sigara k'i to seli la misaliya la e sigara i kan ka fitiri seli fitiri ye arakan 3 ye est-ce que ne ma arakan 2 seli est-ce que ne ma 3 de seli donc shaku nana sisan nɔ
shaku nana sisan siga nana mais ne danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko misaliya la i bɛ ka hésiter 2 ni 3 de ni ɲɔgɔn cɛ sariyatigiw b'a fɔ k'i ka 2 ta donc est ce que ne ma 2 seli est ce que ne ma 3 seli donc sisan nɔ min bɛ ɲini fɛ i bɛ 3 in to yen nɔ i bɛ taa durumani ta donc o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ale bɛ dilan ni kabila ye mais shaku la sisan nɔ ni yakini sɔrɔla sisan nɔ k'a fɔ danganiya sɔrɔla a la donc o bɛ dilan ni baada ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman ma d'a ma mais kayida belebeleba min b'a la naksu n'i ye dɔ bɔ seli la kuma o kuma i b'a ye k'a fɔ o bɛ dilan ni kabila ye ni farankan nana dɔrɔn ale bɛ tila ni baada sujudu ye n'i ye kayida in faamuya dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ a bɛ nɔgɔya i bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma. Kabla sujudu fɛn de don fɛn min ni jan kan ka to a la kosɛbɛ ka d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ seli ye baaraba de ye adamaden i kan k'i janto a la kosɛbɛ seli ye fɛn ye seli jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mumini ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o de kama sariyatigi nana ni nin bilankan ninnu bɛɛ lajɛlen ka ninnu bɛɛ lajɛlen bila sen kan mun y'o sɔn an yɛrɛ bɛ se ka an cɛsiri ka seli dafa k'a kɛ k'a ɲɛ nka adamaden ye adamaden ye fili b'i sɔrɔ ɲinɛ b'i sɔrɔ mais o n'a ta o ta ko ni o hali n'o y'i sɔrɔ sariyatigi bɛ a fɔ ko k'i kan ka baara min kɛ o t'i ben dɛ mais i bɛ solution de ɲini k'a dilan wa a dilan cogoya de ye nin de ye n'o de ye asujud alqabli qabla sujudu an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma. Nin de kun bɛ an bolo bi ka lase aw ma an b'a jigin k'a fɔ aw ye faamuya dɔɔni sɔrɔ a la komi fɛn ninnu ma nɔgɔya kosɛbɛ kalandenko don nin wagati in na nɛgɛjuru sira bɛ labila aw ni aw an bɛ se ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn fo ani aw yɛrɛ ye faamuya minnu sɔrɔ walanda in kɔnɔna na ani ni n'a sɔrɔ ɲininkali bɛ aw bolo ni ala ka diɲɛ ye ni min jaabili nɔgɔyara ni ala sɔnna ma an b'o jaabi aw ye. Nɛgɛjuru sira labilalen don 93 81 68 92 nɛgɛjuru sira labilalen don 93 91 68 92 an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de ɲamadalen b'an na nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen ye. Salamu alaikum. Ayiwa an bɛ an fa ani an karamɔgɔ fo sahibul jalala a Seyid Sherif Usman Madan Haidara ka duwawu k'a ye ni ka tila ka duwawu ɲini a fɛ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ale fana taara. Nɛgɛjuru sira ye 93 91 68 92 n'aw ye nin nɛgɛjuru sira in kɔnkɔn an ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bi dakun o de tun bɛ tali kɛ. Salamu alaikum. Ayiwa ale fana taara an b'a a ɲini aw fɛ mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ aw bɛ aw sɔbɔ tele la ka dɔɔni bɔ aw ka tele mankan na aw ni aw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ o la. An ka bi dakun o de tun bɛ tali kɛ sujudu sahawi la n'o ye ɲinɛ tenturu ye n'an b'a fɔ kabila. An ko kabila yɛrɛ de bɛ tali kɛ fɛn wɔɔrɔ la fɛn wɔɔrɔ bɛ yen n'o y'i sɔrɔ a bɛ ɲini i fɛ i ka kabila sujudu kɛ i bɛ ka seli dilan ni kabila ye ni o fɔlɔ ye ni mɔgɔ min ɲinɛna Alahu akibaru fɔ kɔ Alahu akibaru kɔ 2 i ka seli kɔnɔna na Alahu akibaru minnu ko don min tɛ takbiratul ihram ye Alahu akibaru fɔ t'a la fɔlɔ t'a la. Filanan ni mɔgɔ min ɲinɛna i ka cɛmancɛ sigi kɔ. Salamu alaikum. An karamɔgɔ bisimila. Allo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. I ya kuma denba nya de. Ne ba jara ne. Ayiwa alhamdulillah jara ne.
يا ربي الله على كان تجي بقطر amina ya rabbi amina أنكر مغوتي يا ربي الله على كان أنكر مالو amina ya rabbi amin يا ربي الله على كان كتير أنكر مغوتي يا ربي على كان كورة amin ya rabbi amin ala ko do mine جهاد جمال على كان مصر بيت كاتبهم amina ya rabbi ala ka do mine مصر يا ربي على كان مصر كورة amina ya rabbi amin على كان هيدرونا ديون كورة الدنيا كتلا على كان عمل بمصر amina ya rabbi amin amin ni umutara warisiga مصر itarawere ndi banko mam ndi musofa ma korba haydara ba me insha Allah musofa kaya daga ti musofa ba fo ko so ni ala sonama ko mangara ka be do aw kanya de wallahi ni ala sonama ala ka keneyaji ani alislame bela jelema amen bando itarawere foli jara ani ko sabe ame siga so ka bela jelen fo ito wala ka jamiatu ansar din anyamo bela jelen fo siga so sigida kono tonton Bulo Cissé Oustaz Sogodo ambu bela jelen fo amba togola assalamu alaikum wa alaikum salam ne ba bismillah ito woni jam ka woni ka gabon ana bo ni ma bakare bugunna ni ma jo kare bugunu nawo basite no ijabi mse amala ni sona de masha Allah ujarani tabolo kai alhamdulillah amma ko ba wado wala ala ka bula me ka barala amina ya rabbi amin ame silgana ka de me bela gele fu insha Allah bela jelen be fuli me katini so mo bela gele fu fuli jarani ijabi se Eli baraji weli jarani ambal mamso madam Famanta umu kamsugo ame kare buguni bela jelen fo atogola akara mogo Sheikh Mama na ka demaya ambu bela jelen fo kene kono ani zawiya mogo be assalamu alaikum alaikum salam ankara mogo mamu bismillah ito wani jamu mamu bismillah kawele de raboni seku ka kon basitila awo basi ko ta alhamdulillah ujaranya ala kana basike amin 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 ala kana basika jila amina ya rabbi awo amin Allah fuli fuli jarani amin sirfika na ka demba bela jele ko sirfika na ka demba ya fuli me ani kene ko baragala bela jele fuli bela jele mena awo ami yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka segukaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la an karamɔgɔ Sheikh Mohamed Lamin Cham an b'a fo Al-Ustaz Mohamed Salih karamɔgɔ Sheikh Sori Ibrahim Kulibali Sheikh Abba Koita salamu alaikum salamu alaikum Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aywa. Amma jami'atu ansar din islami ne mawaso fu fadi Alhaj Adama Sanugo ka fuli bi kana kono. Assalamu alaikum. Agoto ika doni botele mangana iki mabotele la nga sira nyogon soro kanye. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Basita na mi ala tanu aw yɛrɛ do basita la kɔni alhamdulillah alhamdulillah
yɛrɛ ka denbaya don baasi tɛ yen kɔni. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamɔgɔ bisimila tɔgɔ ni jamu ka wele ka bɔ min? Baasi foyi t'a la alhamdulillah ka weleli kɛ ka bɔ Abidjan. Abidjan. Tɔgɔ duman jamu duman? Amadou Tisuke. Amadou Tisuke. Oui. Tisuke bisimila. Baasi foyi tɛ yen tubabu dɔrɔn de. Duwawu ye belebele. Wallahi a ka émission ka di anw ye trop. Masha Allah. Don o don n'a bɛ nin kɛ a bɛ diya an ye koyi. Na Ala sɔnna ma. Ala ka fanga se hali bi. Amina ya Rabbi. An bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo. Maliyɛn bɛɛ y'i ka foli mɛn. An bɛ an ka karamɔgɔ fo belebele a Seydi Serif Usman Madani Haidara. Haidara a bɛ foli mɛn insha Allah. Ala ka bolo mɛn baara la. Amina ya Rabbi amin. Ala ka tijani kɛnɛya di a denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Amina ya Rabbi. An bɛ foli kɛ Amusaru Kanba bɛrɛ ani Amusaru bɛɛ. Insha Allah bɛɛ bɛ foli mɛn. Ka Ala ka bolo se baara la hali bi. Amin. Ili min bɛ émission na Ala ka i bolo mɛn baara la. Amina ya Rabbi. Ala ka tijani kɛnɛya di a bɛɛ lajɛlen ma. Amina ya Rabbi. E ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ ni ma maa si to Mali la k'u bɛɛ fo. U bɛɛ bɛ foli mɛn insha Allah. Ni ce ani baraji Ala ka san wɛrɛ yira n na. Amin ya Allah. I Tisuke an bɛ Ivoirien bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ Amadou Tisuke tɔgɔ la. Jamiyatu Ansar Dinul Islami an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aja bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Ne tɔgɔ ye Aïssata Tarawele. Aïssata Tarawele. Bisimila. Ni bɔ Kɔnna mara la. Kɔnna. Wala i ka kalan a ka d'an ye kosɛbɛ an b'i fo. Foli diyara an ye. Ala ka jan d'i ma. Amina ya Rabbi. Ka kɛnɛya d'i ma. Amina ya Rabbi. Ala k'i jija i ka kalan na. Amina ya Rabbi. Ala k'a mɛn kulo ɲuman di anw fana ma. Amina ya Rabbi. Seyini Baraji. Se Tarawele Aisha. An bɛ Aïdara n'a ka denbaya fo ko. Aïdara n'a ka denbaya b'i ka foli mɛn insha Allah. An yɛrɛ ye an farikulu ye an bɛ yan fɛ. U bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna. Seyini Baraji. Se Tarawele. Ala ka tijan ni kɛnɛya di. Amina ya Rabbi. Ala ka nin duwawu sanuma ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ. An bɛ kɔnakaw bɛɛ lajɛlen fo an balimamuso tɔgɔ la Moti Ana Mara. An karamɔgɔ Al-Ustaz Mohamed Kɛrɛ Kulubali an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aja bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? N tɔgɔ ye Madame Sako kuma Tarawele ka bɔ Fatinɛ. Madame Sako. Kuma Tarawele. Fatima Tarawele. Fatinɛkaw. Sariya t'u la. Bisimila o diyara n ye Ala kana baasi k'an n'u si la. Amina ya Rabbi Allah. Amina ya Rabbi. Ne ba i ka bi émission taabolo ɲɛna sa. Masha Allah i ye faamuyaliw sɔrɔ? Alhamdulillah wallahi an ye faamuyaliba de sɔrɔ a la. An bɛ tulu caman na ninnu ye émission ninnu de bi kɛ sababu ye ka mɔgɔw bɔ fili la. Ni Ala sɔnna ma an mago b'aw ka duwawu la. Ala ka diinɛ dɛmɛ. Amina ya Rabbi. Ala ka diinɛ dɛmɛbaaw dɛmɛ. Amina ya Allah. Ala ka silamɛya sankɔrɔta. Amina ya Rabbi. Ya Rabbi Allah ya kalan da Ala ka lamɛ tulo d'a ma k'a kɛ wale k'a ɲɛru la. Amina ya Rabbi amin. Ala k'o kɛ Alakira Muhamadu kosɔn. Amina ya Rabbi. Sallallahu wa sallim. O de tun don. Madame Sako foli diyara an ye. An bɛ Fatimɛ ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la.
jamiatu ansar din islami tondo je fanta annani belajelen furundo kenen konnana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ustaz bismillah to wani jam kawrel ga boni Ka bokore ayo. aketo Ito mama temanta ka bokore ayo. mama Yemanta. jobenta Yemanta. demanta Manda ka bokore ayo. tamam an karama ana ke mama ka ba fanye Inshallah ka faida ya jeranye. alhamdulillah la ga jalai Ni ko ga ni ga yoro mi qabla sujudi yoro. aha Ni salamu bilade bi qabla sujudi ka wa ya ni ka salamu bilade bi qabla sujudi ka. inshallah ya fanya ni ala salama so ni dorami jabi dina Aya nyene ba. inshallah ami foki walin nondo an balmanke mama hal ni jamu foli gelera madoni ka fuli ni walin nondo takanyeshi ma fe ni sogalin bana ni wakati na. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. an karamo bismillah. Tarasira. alhamdulillah ma ala tani Ya kena. basi festana Ba kwete. alhamdulillah yarabi Ba kwete na. masha Allah jarani Awa. to wani jamu ka walin ka bani Ko to bu ka der yoonu ka ba kwete. bugadar Awa yoonu. bismillah Polo. foli jarani ambi ambal manke buaka darfo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah an karamo togo duma janduna Yaram ben koro ajufu Abidjan. karambe to ida segi togo ka Yaram ben koro. karambe Right. aywa Oui, ajufu. ajufu Côte d'Ivoire. d'accord ajufu awo nya famia ajufu ka won basi tula Pas du tout là. alhamdulillah ujarani Awa. bismillah Orido. Vraiment, il me tient à talagner trop. masha Allah la ka jalai Vraiment, ambe aidra pour alibi. Alors que ambe do ka tuni play. Allah ka duwa bela jelen ne an karamo wonna Voilà, c'est il karambe ambe ajufu ka bela jelen fo an balmake karambe togola ka ivoirien bela jelen fo anga Seyda beye Seyda nini aja VIP ambi afu kenen konnana Seyda ina haidara ambi afene fo Seyda banene haidara afene fulindo kenen konnana Seyda abanchini makoroba Balkisa haidara mama haidara Nafisa haidara Fatima haidara Maku haidara ubelajele fulindo kenen konnana ku belajele haidara anti yine an karamogo yɛrɛ kɔ Seyid Sherif Ahmed Tidiane haidara ya bani ka gulu ka sigi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ka dɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ ye sababu ɲuman ye an fa ani an karamɔgɔ de Hadras Janaba Seyid Sherif Usman Madan haidara an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn ka bonyamasegin kɛ a ye hali bi nɛgɛjuru sira bɛ sen na ni a y'a kɔnkɔn ani aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ foli ni tanni kɛrɛnkɛrɛn ka sugandi ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma ni an fa Sheikh Adam Jabi San sigi ye ale fana ka sababu ɲuman ye an b'a fɔ ala ka sijan ani kɛnɛya di
ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. An karamɔgɔ bisimila. Amma tɔgɔ duman jamu duman ka weleli kɛ ka bɔ min? Yusuf Togo ka bɔ Turela. Yusuf Togo Ka bɔ Turela. Turela. Émission taabolo ka ɲi kosɛbɛ. Masha Allah. An b'i fo ka i ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo. Insha Allah bɛɛ bɛ foli mɛn. Ala ka bɛɛ bolo n'a ka baaraw la. Amin ya rabbi amin. An b'an ka karamɔgɔba fo n'a ka denbaya bɛɛ. Ni Ala ka jɛn bɛ foli mɛn. Ni mɔgɔ sɔnna Ala ka kisi ni mɔgɔ ma sɔn Ala ka kisi. Amina ya rabbi amin. Ala ka si ni kɛnɛya di aw bɛɛ ma. Amina ya rabbi Ala k'o dugawu minɛ. An bɛ Amadu Jalo fo ani tele baarakɛla bɛɛ. Insha Allah Ustaz Jalo a b'i ka foli mɛn. Ala ka hiji nɔgɔya an bɛɛ ye. Amina ya rabbi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. I Togo an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Nin wagati in na siga t'a la an ka hijidenw u bɛ sira fɛ dɔw yɛrɛ ye yan sɔrɔ an b'a fɔ ya rabbi u ye bato minnu kɛ Ala k'an minɛ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam bisimila an karamɔgɔ. Ŋɛnɛ taabolo ka ɲi. Alhamdulillah o diyara an ye. Sɛnɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen. U bɛɛ bi foli mɛn insha Allah. Ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Insha Allah. An ka seko bɔlɔ sere ko mana min Ibrahim. Insha Allah Sherif Usman Madana Haidara bi ka foli mɛn. Ni Ala ka jɛn ye. A kɛ to yi kan kɔrɔta dɔɔni. Ne ko awɔ n tulo b'i la. ne ka ɲininkali ni mɔgɔ min sigara seli dafali la misaliya ni seli fana ni seli fana seli sisan e nana siga e tun ye jɔ walikɛ walima e jɔ naani tɔ bɛ dilan cogo di. A bɛ to i ka segin a kan i sigara i ye jɔ ko. wala i n'a fɔ seli fana seli la sisan. e sigara e si a dafara walima a dafa o bɛ dilan cogo di. E yɛrɛ siga i ye misaliya la seli fana seli la i sigara i t'a dɔn seli in dafara ou bien ni a ma dafa. wala ale de. N y'a faamuya insha Allah. Ni Ala sɔnna a ma an bɛ segin ka jaabi di i ma. An bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn ɲɛmadani b'an na nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman di an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Salamu alaikum. wa alaikum salam. Bisimila an karamɔgɔ. Salamu alaikum. wa alaikum salam. Bisimila. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu. An bɛ Ala tanu alhamdulillah. an bɛ ka émission lamɛn a diyara n ye kosɛbɛ. Masha Allah o diyara n ye. Yusuf Ɲɛntɔ ka bɔ Kulese. A kɛ to Yusuf Ɲɛntɔ. Yusuf Ɲɛntɔ. Ɲɛntɔ naam. Ka bɔ Kulese. Kulese. A ka émission diyara n ye kosɛbɛ. A diyara n ye Ala ka diya Ala ye. An b'an karamɔgɔ fo. Inshallah karamɔgɔ bɛ foli mɛn. An bɛ denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah o bɛ foli mɛn. An b'a yɔrɔ fɔ a ka baara ɲumanw na. Ni Ala sɔnna a ma an mago bɛ aw ka dugawu la hali bi. Ala ka dugawu minɛ an ma. Amina ya rabbi. C'est Ɲɛntɔ. Shukran lakum fi amanillah. Shukran lakum inshallah. An bɛ Kulese ka bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔw tɔgɔ la. Ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. Hali bi aw ka juma
laselikanw de don l'enseignement du vendredi ni ala ka diɲɛ ye an ka bi sigi o de tun bɛ tali kɛ sujudu sahawi ne de ye ɲinɛ tenturu ye alhamdulillah an kumana kabla sujudu de kan ni ala ka diɲɛ ye aw fɛn o fɛn bɔra ka weleli kɛ ka duwawudenw kɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ala ka duwawu sanuman ninnu minɛ an ni aw ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an balimakɛ fila kun ye ɲininkali kɛ ɲininkali fɔlɔ de kun ye an balimakɛ kun ko de ko an ye sujudu min fɔ ko sala a bɛ kɛ de ka kɔn seli banni nin ɲɛ ka kɔn salamu bilali ɲɛ ubiyɛn salamu kɔfɛ an yɛrɛ ka bi sigi kuma an bazera min kan o de ye kabla sujudu ye kabla sujudu o kɔrɔ de ye k'a bɛ kɛ salamu ka kɔn salamu ɲɛ o de y'a kabla ni a baada yɔrɔ ye arabukan de don kabla kɔrɔ ye arabukan na ka kɔn yani kabla salam i bɛ sujudu min kɛ ka kɔn salamu bilali ɲɛ o de kɔrɔ ye kabla an balimakɛ ye ɲininkali kɛ de ko kabla sujudu k'a bɛ kɛ de salamu bilalen kɔfɛ ou bien salamu yani ka salamu bila an bi a fɔ an balimakɛ ɲɛna mama hakili la mama de don an balimakɛ ayiwa hali jamu fɔli ma nɔgɔya ma an balimakɛ mama i ka jaabi de ye kabla sujudu yɛrɛ de kɔrɔ ye ka kɔn salamu bilali ɲɛ i bɛ salamu kɛ ka kulɔ i bɛ tenturu min kɛ ka kɔn salamu bilali ɲɛ o de ye kɔrɔ ye kabla m'a dɔn n'a sɔrɔ i ye faamuyali sɔrɔ ɲininkali na ɲininkali filanan an balimakɛ ko ni i sigara i ka seli dafali la n'i sigara i ka seli dafali la ashakku fi tamami salat an ka dɔnnibagaw b'a yira an na k'a fɔ k'i bɛ baada de k'o la yani i b'i tenturu seli bannen kɔfɛ i b'i tenturu salamu bilali kɔfɛ o bɛ kɛ dilanni baada sujudu ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma an ka bi dakun an masalala min kan o de tun bɛ tali kɛ sujudu sahawi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabla sujudu ni ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nata an na masala baada kan n'i ye fɛn minnu kɛ n'i kan ka baada sujudu kɛ yan'o cɛ an bɛ foli ni tanu ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ hadarat janab asayid sherif usman madan haidara an bɛ sigi minnu na n'an bɛ ka laseli minnu kɛ ale ka sababu ɲuman don an tɛ ɲinɛ an fa fana kɔ a sheikh adam jabi an bɛ a fɔ ka wale ɲuman dɔn a ka lamɔko ɲuman na ani a ka kalanko ɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ ani a ye ka sankaw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ka kanbɛ da aw ye ni ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw an na masala baada sujudu kan ni ala ka diɲɛ ye an b'a fɔ ala ka juma hɛrɛ di ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ya rabbi ala ka bɔ bolo la a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka hakili to jamana in na duwawu ko fan fɛ an ka seliw la an ka waati bɛɛ lajɛlen an ka lamagalamagaw bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ lajɛlen kan ka hakili to jamana na ka d'a kan jamana mago bɛ an ka duwawu la ya rabbi an bɛ jamana in kalifa ala la ka jamana kɔnɔdenw kalifa ala la ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum